Bamananw ko kɔnɔkulu jɛlen o de bɛ pi fɔ anw de fan magazine du Mali la o de y'a to an b'a fɔ ye k'aw bɛɛ k'aw bisimila Magma Info kɔnɔna la ni y'a ka kunnafoniw daminɛlen. Bi bakurubaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛna kuma Asimi Goita kan. Ale ye sigikafɔ dɔ kɛ ka kɛɲɛ ni kununko tɛnɛndon janvier kalo tile 15 n'o bɛ tali kɛ a ka présentation de vœux la. O yɛrɛ présentation de vœux yɛrɛ kɔnɔna la Asimi Goita a seginna ka kuma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kidali yɛrɛ minɛ cogo kan ani janfa minnu tun bɛ ka ɲɛsin an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna ma. Tɛmɛnen kɔfɛ an ma ɲɛsin Menakakaw fɛ an ma ladɔnna k'a fɔ an ka finitigilakaw yɛrɛ ye sebaya sɔrɔ jugu yɛrɛ kan u ye tiɲɛni caman don u kun an bɛna an da don la k'o ɲɛfɔ. I n'a fɔ a b'a kalama cogoya min na CAN 2023 hokumu kɔnɔna la n'o bɛ ka kɛ Côte d'Ivoirekaw fɛ dolanci yɛrɛ kɛlen don Mali ni Sud-Africains yɛrɛ cɛ ni wagati kofɔlen na an bɛɛ bɛ dugawu kɛ. An b'a fɔ a ye k'aw bisimila ko kura Magma Info kɔnɔna la i n'a fɔ an y'a fɔ a ye cogoya min na kununko ka kɛɲɛ ni tɛnɛndon janvier kalo tile 15 an ka jamanakuntigi n'o ye Asimi Goita ye ale yɛrɛ ye lajɛrɛ dɔ kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o bɛ tali kɛ a ka présentation de vœux la n'o tɛ dɔwɛrɛ ye bamanankan na a ka sanbɛ ko o ta k'o ɲɛsin jamana yɛrɛ ma ani jamana yɛrɛ minnu bɛ jamana diinɛ ko ɲɛma ani minnu bɛ autorité coutumière minnu fana sigilen don an ka dugutigilakaw yɛrɛ fɛ. O kuma ninnu yɛrɛ kɔnɔna la an ka jamanakuntigi n'o ye Asimi Goita ye ale yɛrɛ bɔra ka kuma caman fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a fɔ ko u ye Kidali minɛ ko nka a ma nɔgɔya yɛrɛ a kuma ninnu yɛrɛ kɔnɔna la a ye kuma dɔw fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu b'a yira k'a fɔ ko an ka jamana kun janfalen don kosɛbɛ an yɛrɛ k'a jɛ ka olu parti dɔw lajɛ. Faransi président kelen jamana wɛrɛ président fɛ k'a mago bɛ ne la o tɛmɛna an ka directeur cabinet fɛ o jamana in o président de ɲɔgɔn sɔrɔ ko Faransi président mago bɛ na an ka mago bɛ na a ka mago bɛ na n ko basi t'a la effectivement an ye ɲɔgɔn sɔrɔ téléphone na an ye foli bila a ye ko jamana ko tɔgɔ di an ko non mɔgɔ bɛ sigi a fɔ la n'u bɛnna mun kan ala baara bɛ k'o kan a ko mɔgɔ saba b'ale bolo ko mɔgɔ saba olu ka mɔgɔ ye olu ka ɲi dɔ bɛ se ka kɛ transition président ye dɔ bɛ se ka kɛ premier ministre ko bon n'a sɔrɔ ne bɛ se ka bɔ k'olu mɔgɔ saba déclaration kɛ dɔrɔn olu mɔgɔ dɔ tɔgɔ fɔ dɔrɔn président ani premier ministre o bannen quoi non o kuma t'a la jamanadenw bɛ sigi a fɔ la n'u tilala u mana bɛn mun ma an bɛ baara k'o kan hakili b'a la a don a ko ne ka sabali ko n'i tun bɛ kuma fɔ IBK ɲɛna a b'a k'a bɛ taa miiri k'i b'a to miiri la fo IBK taara ko ne k'o dabila ne ko o kuma t'a la dɛ jamanadenw bɛ sigi a fɔ la n'u bɛnna mun kan i n'a fɔ a y'a fɔ a ye cogoya min na an man kelen ka taa Menakakaw fɛ an ka finitigilakaw yɛrɛ sebaya sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la jugu yɛrɛ kan ka kɛɲɛ ni farapu dɔw ye u ye bingannikɛ wale ninnu caman bɔnɛ u ni na farapu fɔlɔ yɛrɛ o kɛra nɛgɛ kɛɲɛ 10 wagati kɛrɛnkɛrɛnnenya la anw min ni Menaka cɛ yɛrɛ bɛ taa tile 65 o bɔɲɔgɔnko la an ma ladɔnniya k'a fɔ nin sebaya in yɛrɛ ma daminɛ bi an ka finitigilakaw yɛrɛ kɛlen don k'u cɛsiri kosɛbɛ walasa ka se ka dankari kɛ jugu yɛrɛ la an ka jamana fan 14 o bɛɛ la an bɛ dugawu kɛ ala ka sebaya di halisa an ka finitigilakaw ma. An b'a kuncɛ ni dolanci yɛrɛ ye an ma ladɔnniya k'a fɔ an ka jamana bɛɛ sigilen don k'an ka samatasɛgɛw yɛrɛ kɔnkɔrɔma don ni wagati in yɛrɛ la o yɛrɛ ko yɛrɛ ma kɛ k'a sɔrɔ gɛlɛya t'a la sabula an ma ladɔnniya k'a fɔ ka kɛ ni dɔgɔkun yɛrɛ ye an ka jamana kun kɛlen don ka supporteriw wele da olu ma walasa olu bɛ se ka to an ka samatasɛgɛw jikɔrɔma tinti mais olu ma se ka don Côte d'Ivoirekaw fɛ yen sabula a kow yɛrɛ kɛla ka gɛlɛya tuguni nka bi maliyɛn bɛɛ cɛsirilen don ka u bɛɛ soutenir ka samatasɛgɛw yɛrɛ jikɔrɔma tinti walasa an bɛ se ka sebaya sɔrɔ bi min na sabula ni sebaya in yɛrɛ bɛ wusaya maliyɛn bɛɛ ma an bɛ dugawu kɛ ala ka sebaya di an ka samatasɛgɛw yɛrɛ ma n'u cɛsirilen don bi u ka bila u kunna ko maliyɛnw bɛɛ bɛ u kɔ ni ne bɛ dansigi an ka bi don kibaru la an b'a fɔ a ye an minnu y'a lajɛ ani ce ani baraji n'a diyara aw ye a kana ɲinɛ k'a like a y'a partager wa a bɛ se k'a ka commentaire bila aw kan bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.